Renouveau télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa bɛ ka an lajɛ an nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye janvier kalo tile 13 san 2022 o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'a kɛnɛ sigitɔla aw ye i n'a fɔ ladalako la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na ka fɔ Renouveau matin ale kɔni ye layidukan de di aw ma wa an bɛ to an ka layidukan kɔ o ye ka na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma don o don ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma na nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliden mana kɛ fan o fan an ka jamana kunkanko kunnafoniya fo ka taa fara kɔkan kunnafoniyaw ma a bɛɛ lajɛlen sanuman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Renouveau matin jamakulu fɛ aw kelen-kelen na ka se ka kunnafoni ka bɔ kunnasiri la ka aw to fɔ aw jabala la soli ka wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de ka foli kɛ sabula baara ɲɔgɔn tɛ maa minnu sɔgɔlen don aw na u ka sɔgɔnaw la k'u ni sɔgɔma minnu bɛ ka an lajɛ u ka baarayɔrɔ la an ka foli bɛ u ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma lajɛlen fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa janvier kalo tile 13 Renouveau matin ale kɛnɛ kan ko dibila baara kɛbagaw ma k'u ni ce yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman na kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan nɔ Amadu El Konare ka fara ne kan yani ani Isa Kaba ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tagalen ɲɛfɛ jɛmukan in kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Amadu i ni sɔgɔma ni sɔgɔma a bɛ cogo di barikala i ni soli ka wuli kosɛbɛ nɛnɛ tagabolo bɛ cogo di bi donc a fɔ ten ni denmisɛnniya yɛrɛ tɛ nin waati maakɔrɔba ka wuli nin waati a ma nɔgɔn nka a bɛ fɔ ko denmisɛnniya fana ye galabu dɔ ye galabu min fana don i bɛ se ka min k'a waati i b'o kɛ an b'o waati de kɔnɔ n'o tɛ a b'a kɛ ten bilenni nɔ 3 heures i ɲɛ bɛ wuli fɔ réveil min bɛ wuli f'i bɛ dimi o fɔlɔ i b'o fɛngɛ fo ka écran ci a ma nɔgɔn kow n'u tagabolow de don donc k'an k'an janto an yɛrɛ la surtout an bɛ période min na sisan nɛnɛ wagatiw don k'an k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw wa denmisɛnninw an k'u protéger kosɛbɛ fiɲɛ minnu bɛ ka ci bana caman bɛ sɔrɔ a fiɲɛw fɛ donc an k'an janto an yɛrɛ la Amadu ko an félicitations Mali sanbata sɛgɛ o kosɛbɛ an y'o de fɔ n ko fɔ sɛgɛba ka wuli ni sɛgɛnni ye kunun hali ni y'a sɔrɔ an tun b'a fɛ a ka kɛ score fleuve ye bi caman ka don parce que c'est très important an ka match fɔlɔ de don et puis en même temps n'an donna ni donkan min ye a bɛ waati o nafa ka bon kosɛbɛ i y'a ye kunun ko caman bɔra a la nka jɛmukan daminɛ la gɛlɛya dɔw bɔra a la hali bi diɲɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔnbaw bɛ k'u yɛrɛma ɲininka o ko la n'o ye alifafitiri ka koɲɛw ye an ye sɛgɛsɛgɛli k'a kan min bɔra a ko la problème min yɛrɛ ye alifitiri in sɔrɔ n'o y'a paniqué n bɛ n'o f'i ye kibaruya daminɛ i dun y'i jija o ka k'o jɛlen dɛ n'i ye dɔ fɔ ka sɔrɔ la o tɛ nka mɔgɔ bɛ kunnafoni langolo di wa n ko bɛ mɔgɔ décrédibiliser de i bɛ kunnafoni la k'i ka di peut-être i bɛ taa sɔrɔ ale ka temps de tun bɛ aw ta ɲɛ dɔrɔn e t'a ɲɛ dɔn ne de y'o de f'i ye n ko ne de y'a sɛgɛsɛgɛ problème min ye alifitiri bila paniqué la e y'a sɛgɛsɛgɛ min ne y'o de ɲɛ f'i ye taara Yaoundé wa ne y'i sigi Amadu sɔni i ni kanubagaw ye ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛ ne kan o la bi jɛmukan kɔnɔna la don o don walawalali min bɛ lase aw ma ni o ye décryptage ye ko yɛlɛma kuraw bɛna don a tagabolow la an ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ yɛlɛma minnu bɛna don décryptage kɔnɔna la ale bɛna da don la ka walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la anw ka bi maa welelen o ye Ture ka bɔ parena kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ parti parena la olu kɔni ka yeta kɛra jumɛn ye ka kɛɲɛ ni CEDEAO ye ɲangili min ta ka bin Mali kan an bɛna kuma di Ture ma ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko kana la fɛn bɛ tali kɛ kaniko kunkanko kunnafoniya la kunu Mali kɔni jouera contre Tunisie o la anw ni Seri Jara bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ groupe Renouveau la groupe Renouveau farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na siratigɛ fɛ ale ye o maa ɲɛmaa ye ani Seri bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni ka fara o kan don tɔw la aw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ bi ko bɛɛ k'i bisimila wagati bolo dacogo ale filɛ sisan ni o ye météo ye
wakati ni y'ale boloda cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la ko nɔgɔ o bena da kaba la sankolo o be jɛya fitini nɔgɔ fitini be tigɛ kaba la mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka marabolo damadamani be yen nɔ sankolo kɔni nɔgɔ o be da kaba la pewu olu fe yen nɔ o be tali kɛ kayila ɲoro kita ka fara nara kan mali kɔrɔnfɛ marabolo tiliga yi na fɛn kɔni be tali kɛ olu ka yɔrɔ jan filɛli la kɛrɛnkɛrɛnniya la tawudini ani kidali ko gwɛlɛyaw bena don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye yɔrɔ jan filɛli min be daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la fo nɛnɛ fiɲɛ o bena ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ o la tilega yi na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw filɛ kayikaw olu ta bɛ kɛ degere 37 ye kulikoro ani sikaso olu ta bɛ jɔ 36 la segukaw olu ta bɛ kɛ degere 35 ye mɔpti olu ta bɛ kɛ 34 ye tɔnbɔktu olu ta bɛ ni jɔ degere 31 na gawokaw olu ta bɛ kɛ degere 33 ye kidal olu ta bɛ kɛ 29 ye menaka olu ta bɛ jɔ 32 la tawudinikaw olu ta bɛ jigin ka na degere 25 la buguni marabolo kɔnɔna la tilega yi na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye kucalakaw olu ta bɛ kɛ 36 ye fɛn bɛ tali kɛ kita la olu ta bɛ kɛ 37 ye ɲorokaw olu ta bɛ jɔ 35 la nara olu ta bɛ na 34 na duwanzan olu ta bɛ kɛ degere 32 ye sa marabolo kɔnɔna la tilega yi na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ degere 35 ye baɲangara olu ta bɛ kɛ 33 ye joyilakaw aw ta bɛ kɛ degere 36 ye bamako distriki kɔnɔna la ko nɔgɔ fitini bɛ tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni yɔrɔ jan filɛliko nasiratigɛ ye ko gɔngɔnbulon o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don yɔrɔ jan filɛli la min bɛ daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la tilega in na tile bɔta hakɛya o bena kɛ degere 35 ye bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 58 ye tile bena bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 23 ye wagati boloda cogo ni sɔgɔmada in na ka di maliden kelen-kelenna ma aw mana kɛ mali fɛn o fa a kun ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka i ta ani bila dɔ don kibaru ale di wagati sera tuma min na sanga 25 o bɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka ma kunna sirilen na wasa Amadu a bɛ cogo di sɔgɔmada in na a ka fisa bi o kanubagaw kɔrɔtɔlen don sisan ɔ n bɛ sira di ma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna an bolo bila an bala kɔnɔ fɛn min bɛ kɔnɔ bi kibaruya la ka se ka di filɛbaw ni i k'a dɔn ni jamakulu minnu ma an ni an ka ko bɛɛ a bɛ fɔ ko dɔ ka bɛɛ tigɛli koromina wulu la nka a soma olu bɛ na duman kɛ i b'a ye k'a fɔ maaw fana bɛ yen minnu ye maa miliyɔn caman ye bi anw tɛ perezidan ye anw tɛ fɛn wɛrɛ ye kunnafonidila gɔlangɔ nka olu fana b'u sigi ka anw makɔnɔ walasa an bɛ fɛn min fɔ ka se k'o fana k'u ka kibaruya jɔnjɔn ye hali bi an b'a yir'u la k'a fɔ o cɛsiri n'o wulikajɔ an se ye min ye an b'o kɛ wulikajɔ kɔnɔna la baara in bɛɛ bɛ kɛ ɲɛmayaso ka dɛmɛ kɔnɔ sabula ni ton bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ ton na bamanan ka girinni ma an ka taa ɲɛfɛ a y'aw bisimila sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ kunungo mali y'a ka bɔli fɔlɔ kɛ wa a kɛra jɔnjɔ sɔrɔ ko fɔlɔ ye sabula an ye sebaaya sɔrɔ 3 points n'o ye point kuru 3 ye an y'o sɔrɔ ka bila an jufa kɔnɔ kɔni ye nisɔndiya kɛ malidenw na a kɛra sababu ye ka maa caman kafo ɲɔgɔn kan kunu kosɛbɛ an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na sisan dani nɔ kunnafonidilaw ye ɲinini minnu kɛ a kan o kɔfɛ fana an bɛna mali yɛrɛ kunkanko la k'a dɔn k'a fɔ ɲakili min bɛ yen ni jɛmaya ɲɛsin an ka jamana ma CEDEAO sababu la an ka frontières datuguli kɛlen don gɛlɛyaba ye jamana caman wɛrɛ ma o kama min ye Faransi yɛrɛ fɔlɔ ye a tabiyaw sonya sabula olu y'u ka pankuru dɔ dogo ka bɔ kana Côte d'Ivoire kana cun Gao ka tila ka segin k'u kun ɲɛna ko an ka Mali maaw maramafɛn ni jateminɛ subahana mansin tɛ anw bolo mun bɛna a ye nka ko tɛ min kalama ko minɛ bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ Mali bolo sisan ni hali pankuru ni ye la kura fa k'i la réseau bɛɛ tigɛ i b'i ye wa i bugunatigɛ bɛɛ dɔn o kama Mali faamaw ye bugunatigɛ bɛɛ dɔn pankuru kofɔta in kan u ye kangarida Faransi ye a ko la ko n'a ɲa wɛrɛ kɛra ni pankuru in kɔnɔnama sera dugu ma a kana bali u la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la
min ye k'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi furancɛ daw ni karanga daw da suwalen dekun misɛnnin minnu bɛ maaw kan ko daminɛ la ani maaw bɛ ka wele minnu bolo da an bɛna kuma o fana kan ani ŋaniya ɲumantigi minnu bɛ dɛmɛ na n'o dɔ ye Seydou Natumɛ ale ye camion 500 bɔɲanko bila Mali ka bila la balo doni bi nɔgɔya waati gɛlɛn nin kɔnɔ cogoya min na an bɛna kuma o fana kan fɔ ka se Mali musow balila ka poyi kunu ka t'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya ministre muso min ɲɛsinnen musow ka kisaw yakubayali ma ka se premier ministre ma kunungo o baaraw fana kɛra an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye an sinsinberew ye an bɛ tila ka munumunu cogodaw la sigida yiriwa baara jumɛnw b'a la ka kɛ Mali burusi kɔnɔnaw na waasa jamanaden bɛɛ k'a dɔn k'i fana ye jamanaden ye an bɛ taa Wasolo ka taa Bɛlɛdugu ka taa Diyongaw fɛ yen aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ dayɛlɛ la. Tabarikala yani an ka don kibaruyaw la tumata an y'a fɔ ten min ye kunun Mali ye ɲɛmaya sebaya sɔrɔ tinisikaw kan kelen ani kanangolo hali ni y'a sɔrɔ ntolantan ni kuma ciyara sabula alifitiri min tun bɛ mati la a ja wulila ntolantan kuncɛ waati ɲɛkɔrɔ saga 86 waati yana an ka taa ɲɛfɛ fɛn jumɛn de b'a ka ja wuli expliquer mais mun de kɛra n k'o de ɲɛf'i ye taga n'a ye jatew ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a jira an y'a fɔ match ni a ye ndola fiyɛ 86 minutes ka sɔrɔ a ma ban u y'a wele ko a tɔnin bɛɛ a y'a da don tuguni sanga 90 bi dafa tuma min na a balila k'a fiyɛ o don y'a sɔrɔ n'i ye match lajɛ RDG min kan ka k'a la a dɔgɔyalen ye miniti 4-5 ye sabula yɛlɛma min kɛra a bɛ yɛlɛma 9 ka tɛmɛ 8 ɲɔgɔnna kan ani ale taara VAR lajɛ ko 2 mais an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a yira k'a fɔ alifitiri kun paniquera jaabi fɔlɔ min sɔrɔ la ko alifitiri ni Gambi ka don 2 don Gambi filanin dɔ don problème fɔlɔ jaabi filanan min sɔrɔ la o ye bi donna an ka joueurs fɛ u ye gardabo min bila ale hakili jiginna k'a fɔ ja colonel ale ni colonel jamana a bɛ ko match de jouer donc ale yɛrɛ tɔ bɛɛ de siranna sa k'a yira kɔnɔ ko coup d'état bɛna k'a fana la donc a fɛnɛ ko accéléré ko accéléré Amadu tɛmɛn don kibaru ne bolo k'e bɛna explication wɛrɛ de di Ibrahima Kone gardamu bila o de jouer a kan kosɛbɛ ale hakili jiginna k'a fɔ ja ko colonel ka jamana ale de b'o match la o kuma an b'a fɔ Asimi ye a ka yɛlɛ dɔɔni n'a ma yɛlɛ ale a ka siran a bɛ ka se ali farikolo ɲɛnajɛ ma a ko ma nɔgɔ mais alifitiri Gambi ka don 2 don Gambi filaninw don o kɔni n yi kibaru an y'o d'i ma fisabilité merci pour l'information ka bɔ Yaoundé ka na yan nɔ an ta ɲɛfɛ a y'aw bisimila Mali ye sebaya sɔrɔ kunungo an tun y'o duwawu de kɛ kelen ani kanangolo donantan ni koɲɛw kɛra cogo min na e ma fifa mɛn nun na o ale ye ɲinini dɔw kɛ Bamako yan an k'o lajɛ. Kana ni kupu ye so Mali la o de ye Mali samata sɛgɛw bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ani maliden bɛɛ lajɛlen kelen kelen Magasuba n'a ka cɛdenw k'a daminɛ première mi-temps waati la o dusu de kubu kɔnɔ fo ka taa fɔ ko match kun cɛra k'a daminɛ dolantan waati la ka na bila première mi-temps laban na Mali samata sɛgɛw olu de kun bɛ cartage samata sɛgɛw kan. Comme compétition africaine do premier match ko gɛlɛn an bɛ se ka pressing kɛ dɔɔni walasa ka rythme maintenir bon pour le moment mu kan parce que on arrive à concrétiser an bɛ ka action dɔɔni sɔrɔ bon moi je pense que si ça continue comme ça c'est sur action kelen bɛ passer qu'on peut marquer non ne la sɔnna an bɛ kɛ ballontan ka gɛlɛn ballontan tɛ k'a fɔ i y'a daminɛ sa i bɛ taa bi do fɛn tɛ mais joueurs bɛ cogo min aw yɛrɛ y'a ye an tɛ ka foyi f'u ma fo gardien de mada le premier mi-temps na donc deuxième mi-temps na ni ala sɔnna an bɛ gagner Mali bɛ niveau dɔ de la bi an b'a fɛ ka coupe d'Afrique ta ni ye sabanan de ni an ta de ni ala sɔnna an bɛ gagner u kɛlen ko ka masala ka sɔ kɛ t'a la dolantan tɛmɛnen ni sanga 48 ye Ibrahima Kone ale de ye bi fɔlɔ don an ye jɔnjɔn sɔrɔ ni min ye komi ɲɔgɔnma deli ka kɛ fɔlɔ alvitiri ale ye file fiyɛ ko match banna fo siɲɛ 2 a fɔlɔ kɛra dolantan sanga 85 waati filanan kɛra a 89 waati la wa a ma ɲɛfɔli fosi kɛ o ko la ka fara o kan a ye carton rouge fɛnɛ bɔ ka El Bilal Touré bila kɛnɛ ma maa caman ka fɔ la o gɛlɛyara kosɛbɛ. An bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo an y'an ŋaniya kɛ kelen ye an gagné u y'an lamara arbitre man ɲi an kana tigɛ mɔgɔ la arbitre de man ɲi. Ni carton rouge n tɛ carton rouge arbitre bɛ CEDEAO de la hali n'a bɛ CEDEAO la an bɛ Asimi kɔ. An kɔni an sewalen don parce que an ye maliyɛnw ye Mali de gagné na hali ni arbitrage bɛ kuma caman bɛ se ka fɔ a kan carton rouge ɲɛnama tɛ a tun kan ka kɛ jaune ye
parce que nous avons tellement de kera et Tunisien à côté là on m'a sifflé. Bon match mais bon là-bas bon à la citation de là-bas moi-même j'ai pas compris. Bon 14 il y a au Galardon parce que a commencé à jeudi parce que c'était pas faut-il battre. A commencé bon l'intention bon comme aller faire une citation dans le tout là je pense que carton jaune quand. Tunisie ni Mali de kun kelen do ku kwa da ɲɔgɔn kwa la ani Mali e bi kelen do kani dolanta in jɔnjɔn ta. Tabarikala ma fifa menu na o ale ka ɲininiw tun ye nin ye a ko kan ka ladɔnniya k'a fɔ min ye alfitiri ngɔni kuma ciyalen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ni ɲɔgɔnna yɛrɛ fana ma deli ka kɛ fɔlɔ an ko ten ko Gambi Zambi ka de don Zambi jamana man don Zambi filanin dɔ don an bɛ a fɔ k'u ka mangoto fili bɛna panike nana ja de bɔra kosɛbɛ ndolandan laban na Yusuf Kulubali ale fana ye ɲinini dɔw kɛ ka kumali dɔw kɛ ndola in kan sabula a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ ka don don an ka jɔ kɔlɔsiba min bɛ yen ni o ye Ibrahima Boso Munkuru ko a fana ye jeniyɔrɔba fin kunun sabula a ye Mali bɔ wo la ni jɔyɔrɔbaw ye minnu na hali ŋɛn min tan na a y'o paron o bila kɛnɛ ma wa a ka ballon bɛɛ paron cogo ɲɛna kosɛbɛ o fana kɛra fɛn min ma tɛmɛ an ka kunnafonidilaw kan Yusuf Kulubali bɛ dɔ fɔ an y'a ko kan. Mohamed Magasuba ka cɛdenw bɛ se ka foli kɛ u ka jɔ kɔlɔsiba ye n'o ye Boso Munkoro ye n'ale yɛrɛ ndolata ɲɛnɛmaba kɛ ni bi caman bali ye n'o yɛrɛ cɛ la penalty kelen b'a la ballon yɛrɛ tɔtɔlen miniti 15 ɲɔgɔnna ye ballon tan kun fɔlɔ kulu fila in kɔni y'o kɛ ɲɔgɔn kan terrain cɛmancɛ la k'a sɔrɔ u ma se ka bagabagaliba ta ka ɲɛsin jɔ kɔlɔsibaw ma Wabi Kazri Tunisie ka fan fɛ walima Mesajo Haidara Mali fan fɛ olu kɔni y'u gɛrɛsɛgɛw sifilɛ nka u kɔni ma se ka ballon bila cɛlu la ndolata kun filanan Maliyɛnw kɔni y'o daminɛ ni fanga ye o yɛrɛ kɛra sababu ye u ka se ka bi kelen sɔrɔ ndolata sanga 47 kɔnɔna na Sikiri ale magara ballon la n'a tɛgɛ ye surface de réparation kɔnɔna na o kɛra sababu ye Janis Kazui ale ka penalty fiyɛ ka di Mali ma min n'o yɛrɛ donna Ibrahima Kone fɛ sanga 55 Wabi Kazri ale kɔni ye coup franc direct dɔ ta min yɛrɛ jɛnya tun bɛ taa mètre 20 ɲɔgɔnna na nka Boso Munkoro ale kɔni y'o ɲɔni ka bɔ corner la sanga 10 o kɔfɛ Dylan Brown ale kɔni y'a gɛrɛsɛgɛ sifilɛ mètre 75 ɲɔgɔnna min ni Mali cɛli kɔlɔsiba a y'o fɛnɛ bila corner la sanga 75 na Saint-Etienne ballontan min bɛ n'o ye Wabi Kazri ye ale kɔni ye jɛ ka baara dɔ kuncɛ min n'o yɛrɛ magara Mali défenseur dɔ bolo la a lajɛlen kɔ VAR la fɛ Zambi jalatigɛba ale y'a yira k'a fɔ ko penalty don o yɛrɛ kɔni cira Kazri de fɛ Mali jɔ kɔlɔsiba ale ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka o ballon in bɔ kɛnɛ ma sanga damadɔ sani ballontan ka ban Mali ka attaquant ale kɔni gɛnna ka bɔ ka kɛ ni wale cɛjugu dɔ ye ka ɲɛsin Brown ma o bɛɛ la Tunisikaw kɔni ma se ka Mali ka bin jibɔ o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye Mali k'a ka kuru saba fɔlɔ ta u kɔni bɔko 12nan in farafina ndolataba kɛnɛ kan ndolata in laban kɔni tiɲɛna ka kɛ ni arbitre ka waleya dɔ ye n'ale yɛrɛ ballontan bila seconde damadɔ sani waati ka dafa Mali ndolatanaw olu kɔni segira kana terrain kan walasa waati tɔ min tora u ka se k'o dafa nka Tunisie ballontannaw olu kɔni ma sɔn ka na olu y'a yira ko olu bɛn'u ɲɛsin u ka bɔli filanan labɛnni ma. Yusuf Kulubali renouveau don kibaru kɔnɔ an bɛ foli di renouveau ka desk sport n'o ye kunnafoni dila jɛkulu minnu ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya farikolo ɲɛnajɛ dama ma an ka foli b'o olu ye Seri Jara n'a ka cɛdenw hakili la kan in kɔnɔna na u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ la waasa aw bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ ale kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya min na kunnafoni di minnu ɲɛsinnen politiki kow ni fait de société ni fɛn wɛrɛw ma u bɛɛ fana bɛ cɛsiri la nka an bɛ kan nin waati la chapeau bɛ desk sport ma ye bi sɔgɔmada in na an bɛna a kɔnɔ an y'a fɔ Mali ni Faransi bilama a kɛlen don patikolomajɛ ye k'a bɔ dogo la k'a kɛ kɛnɛ kan n'aw ye nin kan na an bɛ nin k'a la o kuma tajuru sara kɔni daminɛlen don Mali ni Faransi cɛ bi a dugu jɛra a bɔra dogo la fɔ k'a kɛ kɛnɛ kan da yɛrɛ kow taacogo bɛɛ lajɛlen bɛ o yira a ma sɔrɔla k'a fɔ CEDEAO maaw kɛlen kɔ k'u ka ɲanginiw ni dɛngɛrɛnɛw ta ka sigi an ka jamana kan Faransi fɔlɔ kɛra jamana ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan min yɛrɛ cɛsirilen don ko in na i b'a fɔ ko ale de y'a ko jalabatigi ye olu kɔni m'a la ka wuli u kun b'a fɛ ka diɲɛ seleke naani fara ɲɔgɔn kan n'o ye ONU ye olu ka kolatigɛ jɛkulu kɔni ye jɛrɛ sigi jɛrɛ min na Faransi tun b'a fɛ diɲɛ kuru kara minnu bɛ diɲɛ seleke naani jɛw la u fana bɛɛ ka jɛ ka ɲagili in dabiri Mali dala ka fiɲɛ tigɛ jamana in na min ye Sinikaw ni Rusikaw ko petu olu ma sɔn o ma
ka ladɔniya k'a fɔ o kɛlen don gɛlɛya yɛrɛ fana ye nka faransi ni a Europe n'o ye nansara tulo bulon ka jɛkulu minnu bɛ yen ni olu kɔni y'a kanu ka tugu CEDEAO kɔ olu kɔni y'u ka ɲagili baaraw daminɛ ka ban jaabi fɔlɔ min bɔra o la o ye Air France o kɔni baara bɛɛ sonsoronni ye ale ti bɔ faransi ka na Mali la kuma tɛ ka bɔ Mali la ka taa yɔrɔ wɛrɛ hakilinaw taara o bɛ tali kɛ nansara tulo bulon olu ka ɲagili batoli la o kama dɛmɛ min b'olu yɔrɔ la ka ɲɛsin an ka jamanaw ma ni baara ɲɔgɔnya ni tan ka segin minnu bɛ o bɛɛ de bɛna tigɛ waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ faransi b'a fɛ diɲɛ jamana bɛɛ ka don o da fɛ hali ni y'a sɔrɔ o yamaruya sɛbɛn ma sɔrɔ a fɛ fɔlɔ k'a sabu kɛ Russie ani Chine olu sen bɛ o bon da la min ye a ko kɛra cogo di ONU yɛrɛ jabala so b'a la min bɛ tali kɛ an ka kibaruya ɲinina bɛna ɲɛfɔli k'an ye o la Yusuf Kulubali an ka lamɛn. I n'a fɔ Faransi jamana y'a laɲini cogo min nin gafe in laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin furancɛrɔ fanga ɲɛmaaw ma o la Irisi jamana tun y'a laɲini ka lafaamuyali kɛ ka ɲɛsin ɲangili minnu talen don ka ɲɛsin ma CEDEAO ɲɛmaaw fɛ u ka lajɛrɛ tɛmɛnen na Amɛriki jamana ka lasigiden bɛ ONU kɔnɔna na n'a tɔgɔ ye Linda Thomas Greenfield ale tun y'a jira k'a fɔ hakilina minnu talen don Union Européenne maaw fɛ k'o ye olu fɛla ye ani fana ko furancɛrɔ fanga fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a kuntagala bɛ t'i jɔ san 5 la i n'a fɔ Mali furancɛrɔ fanga ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min na k'o kɔni tɛ hakilina ɲuman ye ani fana u y'a jira k'a fɔ ɲangili minnu talen don CEDEAO ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma kulu kɔnɔna dɛmɛ ta ka ɲɛsin o hakilina in ma tɛnɛn su ka dugusɛjɛ talata la lamɛnnikɛ jamana ye laseli dɔ kɛ min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko dusumakasa min bɛ CEDEAO jɛkulu la ka kɛɲɛ ni kalafili labɛnbaliya ye Mali kɔnɔna na i n'a fɔ a tun fɔra cogo min k'o dusumakasa kelen fana bɛ olu fana na min ye furancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye a ka laseli kɔnɔna na min kɛra tɛnɛdon su fɛ a kɔni ye wele da ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔna na ani Mali kɔkan ka kɛɲɛ ni ɲangili minnu talen don ka ɲɛsin Mali jamana ma ani fana a y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni ka dayɛlɛnnen don sigikafɔ bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala Bakari Sidibe ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunun an da kun sera ma ko pankuru dɔ kɔni ye i dogo frontières datugulen bɛɛ kɔfɛ ka bɔ Kolowari ka boli ka taa Gao ka tila ka boli ka segin Mali aéroport tigilamaw u y'a hihahi kɛ yɔrɔnin min o y'u kɔri ka jaabi bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kan pankuru sugu min don maa minnu ta don ani pankuru bɔra yɔrɔ min na a jiginna yɔrɔ min na ka segin yɔrɔ min na o kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔna Mali aéroport maa ɲɛmaw fɛ lakanabaw ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kibaruya min sɔrɔla ni jamana yɛrɛ y'o sɛmɛntiya o bɛ tali kɛ k'a fɔ ni tun ye faransikaw ka pankuru ye pankuru min bɛ yen n'a bɔra Kolowari ka taa Gao ka magoɲaw kɛ ka tila ka segin ka taa Kolowari min ye Mali jamana faamaw kɛlen kɔ ka pereperelatigɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ pankuru ni suguya kan k'a dɔn a kɛra yɔrɔ min na ko ninnu kɛra diyagoya sariya sɔsɔ min kɔnɔ u ye bataki bɔ bataki min na u ko u b'a da jɛman tulo kan k'a da malidenw tulo kan k'a fɔ CEDEAO ye u ka dancɛdaw bɛɛ datugu Mali ɲɛ dugumana ni sanfɛla ani ji kannaw Mali fana y'a kanu jaabila ka se ka o fana kelen kɛ o kuma Mali ka pankuru tɛna taa olu fɛ olu fana ka foyi man ka don anw ka jamana kɔnɔ ni an ka yamaruya tɛ o kama k'u y'a jateminɛ k'a fɔ pankuru dɔ kɔni n'o ye faransikaw ka pankuru ye ale kɔni wulila Kolowari ka taa cun Gawokaw fɛ yen ko a selen Mali yɛrɛ ka kɛnɛw kanna na a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'i dogo sɔri yɛrɛ la k'a daminɛ yelen fɛn fɛn bɛ pankuru in na min b'a to a ka ye u y'o bɛɛ faga ani k'a dɔn kuransira natɛmɛsira minnu bɛ a fɛ n'o bɛ kɛ sababu ye nɛgɛjuru yɛrɛ bi diɲɛ seleke naani subahana mansin kuraw ka se k'a la bugunatigɛ dɔ k'u y'o bɛɛ fana tigɛ ka bɔ a la nka o bɛɛ n'a ta ka kɛ ni subahana mansin kura minnu bɛ Mali fɛ k'a kɛ nin waati labanw na u ye minnu san k'u kɔni sara ka pankuru in bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen dɔn k'a pereperelatigɛ dɔ kama u y'u soni sigi a kan k'a bugunatigɛ bɛɛ di u ma k'a fɔ u bɛ kangari da Faransi ye u ye ɲagili minnu tara ni Mali bɛ k'a bato Mali fana ye sariya minnu ta u fana k'a bato o kuma u bɛ wele ni kangari da ni Faransi ni ɲɔgɔnna pankuru wɛrɛ ye sonyali kɛ ka don Mali kɔnɔna la ni min bɔr'o la o kana bali maa na min ye jamanaden caman yɛrɛ kun ko o kuma se kangari da la ko fɛn min kun kan ka kɛ nin pankuru la o kun k'a kɛ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ ni kɛwale minnu bɛ yen n'o b'a la k'a kɛ sabula ni frontière datugura dɔ k'i dogo ka na ni pankuru ye aw ka jamana kan k'o tɛ se ka bɛn cogo si la jamana faamaw an ka ɲinini kɔnɔna la sɔrɔ min yirala anw na k'a fɔ Mali kɔni tɛ ka ko ta ni kɛlɛ ye nka
min ye min ti bɛn o ti bɛn nka fɛn min bɛ ni o kɛ sigi ka fɔ ye hali bi n'a ka bi k'o ka dayɛlɛlen don jɛma ye n'u b'a fɛ sigi ka fɔ ka kɛ o ka na nka a sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ Mali ka nafa de kama malidenw ka nafa de kama nka k'a fɔ de ko Mali bɛna don da fɛ da min ti kɛ malidenw ka hamina ye ko o ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye kibaruyaw ye anw ye minnu sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ a kibaruya dibaw co an na to dogo la an ye o kɔni perepere-latigɛw sɔrɔla nka kibaruya kɔni kangarida kɛra jamana faamaw fɛ ka ɲɛsin faransikaw ma o kuma pankuru wɛrɛ mana dogo ka jigin Mali la ni ko bɔra o ko la ko maa minnu y'o ko sababu ye ko kana bali maa si la o kuma o kangarida ka o kɔni sigilen don nin waati na ka ɲɛsin faransikaw olu kɔni ma an bɛ taa ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya ye fɛn min o ye k'a fɔ kɛwale minnu kɛlen don Mali fɛ bi ni bɛ ka muruti Faransi yɛrɛ bolo ko gɛlɛn don k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bugunatigɛ jɔnjɔn ye fɛn min o ye an ye dasumusumuli mun kɛ an ka kibaruya dila dɔnbaa minnu bɛ Faransi an olu dɔw masalana kunungo minnu y'a jira an na k'a fɔ Faransi kɔni m'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dalu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa olu fɛ Mali b'a la k'u kankɔrɔbɔli min kɛ i k'a dɔn o ka lakale tariku la ko min bɛ se ka wulikajɔ sabati o la o ye k'a dɔn bɛɛ ni kelenya an ka se ka an hakilinaw kɛ kelen ye waasa fɛn o fɛn ye bɔda ɲuman ye o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na waasa ka bɔ kibaruya tako fɔlɔ kɔnɔna la nka nin ɲumantigi caman b'a la ka dɛmɛ ta ka ban ka ɲɛsin jamana denw ma waasa kow bɛ se ka nɔgɔya waati in kɔnɔ o dɔ ye Seydou Natumɛ n'o ye Toguna Agro Industrie kibaruyaw y'a yira kunungo k'olu ye camion belebele 500 bila jamana faamaw ka bila la waasa waati gɛlɛn in kɔnɔ balo nasira jɔnjɔn wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ dɛmɛ kɔnɔ ka na ni balow ye lɛ ni maliden kana kɔngɔ maliden kana mina o kibaruyaw dira kunu bi tile kɔnɔ an bɛna ɲinini dɔw k'a kan ko mana tigɛ da mun na Mali musow fana bɔra ka ciya kunungo ka t'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya minisiri muso min ɲɛsinnen don musow ni den ni du ale yakubali koɲɛw manana kɔni ye ale yɛrɛ bila ɲɛ k'ale kɛ sɔrɔsi ye min yɛrɛ sera premier ministre ma ni Mali muso bɛɛ ka cikan ye kunungo ka t'u ka dɛmɛ sɛbɛnciya ka ɲɛsin jamana faamaw ma lɛ ni waati gɛlɛn min bɛ k'u ka dɛmɛ b'u ye bi u ka dɛmɛ musow bɛ jamana faamaw kɔ a ko la waasa u denw ani Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ni lahinɛ cogoya min na juma nata wele fana o bolo dalen don kosɛbɛ maa caman y'i ka labɛnw sabati ka ban Kulikorokaw fɛ olu ka gouverneur colonel Lamini Kapori Sanogo n'a ka cɛ olu y'u ka labɛn baara lajɛlen bɛɛ kɛ ka ban ka bɛn ni juma ye Mali fan caman m'o wuli ka jɔw la katikaw fɛ o kɛlen don min ye k'a dɔn labɛn bɛɛ kɛlen don Mali marabolo caman minnu y'u ka kibaruyaw lase Bilabo la Sikaso ka taa se Kucala fo ka se Kayi a tɔ kibaruyaw bɛna di aw ma waati nataw kɔnɔna la sanga ye 44 sɔrɔ nin waati na Sama Sankare Kati chef de bureau de domaine na ko ani sɔgɔma an ma ɲinɛ a ka denmisɛnninw kɔ jɛmukan in tɛ tɛmɛ u kan ko nka k'u ka leçon ta dɛ n'o tɛ fila kalan kɛ bali bi a fana ma nɔgɔn dɛ jango aw sɔmile versi don min na sisan Fanta Tungota oui an bɛ bi taa bila yan fɔlɔ donc kibaru ta ko fɔlɔ ale bɛ sonsori ni yɔrɔnin na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoni tɔw ye Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera Fuseni i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatilen don an ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tani ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan